ne bala lamɛbagaw an ka don an ka datugulan cuwa kɔnɔ break news bɛ diɲɛ kɔnɔ an bɛ kuma la eri min na masa min ye ala ye Asimi Goita kɔni a y'an ka jamana kɛ fadon sago jamana ye a y'an ka jamana kɛ yeliko jamana ye a y'an ka jamana kɛ fɛnnabɔnnaw ka jamana ye masa min ye ala ye. La France suspend sa coopération antiterroriste avec le Mali et expulse deux diplomates maliens. Masa min ye ala ye an bɛ kuma la eri min na ja an nin bɛɛ la ja halisa Faransi ni Mali cɛ bɛnkan b'u ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan min b'a to Faransi bɛ Mali dɛmɛ terroriste kɛlɛ la halisa an tun bɛ kuma la eri min na o accord tun bɛ Mali ni Faransi cɛ an bɛ nin dabarabadenya in bɛɛ la pendant san 5 san 6 ja halisa coopération antiterroriste a bɛ Mali ni Faransi cɛ halisa e m'a dɔn anw ta kɛra ɲagama ye masa min ye ala ye sɔgɔmada in na Faransi de filɛ ka bɔ ni bataki ye ka yira k'a fɔ k'olu kɔni ko antiterroriste ko nin y'o ko bannen olu ni Mali cɛ c'est-à-dire olu tɛna Mali dɛmɛ terroriste ko la tuguni olu ni Mali tɛna terroriste ko baro fɔ tuguni u tɛna intelligence seere ni Mali ye tuguni en même temps Mali ambassadeur min sigilen bɛ Faransi m'a bila daga gɛrɛnda la Faransi ko Mali ka ambassadeur min sigilen bɛ yen k'a ka minɛnw cɛ a n'a ka kiiri n'a ka kasaw a ka taga a ka bandi fugariden minnu filɛ Mali la nin ye k'olu ye président ye a ka t'u sɔrɔ yen ne bala lamɛbagaw. La France a décidé d'expulser deux Maliens qui travaillent dans l'ambassade. France ko ye ko daminɛ dɔrɔn de ko ça ce n'est que le début de réchauffement. Donc masa min ye ala ye coopération antiterroriste avec le Mali et expulser des diplomates maliens ko Mali ka diplomate fila bɛ yen n'olu bɛ ka baara kɛ nin bandi den ninnu bolo. France ko k'u bandi den mina k'u k'a cɛ ka bɔ ka jamana kɔnɔ masa min ye ala ye. France ye nin ko kɛ mun na a man gɛlɛn. Faransi kanto k'u bagara olu ka Faransi diplomate dɔ ma ko donc ko nin coup pour coup ye donc ko tant que m'u ka mɔgɔw bila ko donc k'u bɛna obligé yɛrɛ ka Mali ka ambassade min bɛ Faransi u b'a datugu kelen wa maliyɛn den fɛn bɛ Faransi u b'a bɛɛ cɛ k'a labɔ. Faransi ye nin fɔ sɔgɔmada in na a dogolen tɛ mɔgɔ si la n bɛ segin a kan tuguni n b'a fɔ Arlanti la Faransi ko nin kɛlɛ in ko ce n'est que le début ko nin y'a daminɛ de voilà nin y'a daminɛ de donc ko daminɛ ye mun ye u bɛ na mɔgɔ fila u b'o gɛn u b'a gɛn samedi don. Donc samedi bɛ sɔn aw ka dugu la ni heure la Faransi samedi ye bi ye donc u b'u la don avion kɔnɔ n'u k'u gɛn k'u fule Mali kan ni bandi ninnu u b'u ka bandiya kɛ maliyɛn denw de la u tɛna kɛ diɲɛ mɔgɔ wɛrɛ la donc Faransi ko k'a b'u ka kisɛ n'u ka kasaw u b'a cɛ ka bɔ Faransi jamana kɔnɔna la ala yɛrɛ ta bɔlen kɔfɛ la masa min ala ye Faransi y'a bila o daga de kɔnɔna la o ye fɔlɔ ye. Faransi ko nin ye réchauffement dɔrɔn de ye c'est-à-dire ça c'est le début de commencement. Ko ni m'u ka mɔgɔw bila a ka cɛ min b'u bolo u ko mun tun bɛna coup d'état kɛ k'olu m'a bila sans délai Faransi ko ten kɔni ko sans délai k'olu m'u ka mɔgɔw bila sans délai ko olu Faransi kɔni k'u bɛna mun kɛ k'u bɛna décision min ta nin kɔfɛ ko ka jugu ni nin bɛɛ ye ko Mali ma deli ka décision min ɲɔgɔn ye k'u bɛn'o ta u y'a yira k'a fɔ ko décision bɛ se ka se fo ka na se a ka Faransi maliyɛn minnu bɛ Faransi n'u bɛ aventure la yen n'u bɛ ka wari ci ka t'u fabara Faransi ko k'u bɛna décision ta ko ka maliyɛn den fɛn bɛ Faransi n'a bɔra fo n'a sɔrɔ i ye français ye Faransi ka papier yɛrɛ n ka tɛ séjour ma dɛ Faransi ka papier yɛrɛ n'o b'i bolo i bɛ se ka to yen mais n'o t'i bolo k'i bɛ taga Asimi Goita sɔrɔ Mali la donc a bɛ se ka taga dabarabadenya kɛ ɲɔgɔn fɛ yen Mali la yen ni ala sɔnna a ma a n'a susu bilenden n'a mesiw ne bala lamɛbagaw an bɔra ka nin bataki de sɔrɔ Faransi kɔnɔ les tensions entre Paris et Bamako s'intensifient après l'arrestation en août d'un diplomate français accusé d'espionnage à Bamako. Masa min ye ala ye ko Faransi kɔni ko Mali bagara u ka rɔsi dɔ ma u ka diplomate dɔ ma ni k'a fɔ ko o ye vraiment ko ye espion ye k'o minɛ k'o bila kaso la ko donc ko kɛra mois de d'août ko tant que n'o ma bila kɔni k'olu Faransi kɔni olu fana bɛ fɛn bɛ yira Mali la fo hɛrɛ Faransi ma d'aw ma Faransi kanto. La France a annoncé vendredi la suspension de sa coopération sécuritaire et antiterroriste avec le Mali. En réaction à l'arrestation le mois derrière d'un diplomate français à Bamako, des diplomates maliens ont également été expulsés. Donc coup par coup, u ye Faransi ka mɔgɔ kelen minɛ Faransi bɛ maliyɛn mɔgɔ fila gɛn ko yanni a ko ka daminɛ Faransi ko nin kɔni ko in ko ce n'est que le début. Les médias français ont indiqué, reprenant une source diplomatique française, que
les 2 diplomates maliens expulsés doivent quitter la France d'ici samedi. Donc, au Bebo France, ni Alama Fouikana, est-ce que sans tout sur avion et là? Parce qu'en France, Erimna samedi, cette mesure fait suite à l'interpellation en août d'un diplomate français par les autorités maliennes. Ce ne sont pas des autorités maliennes, c'est des délinquants maliens qui le soupçonnent de travailler pour les services de renseignement. Paris rejette cette accusation qu'elle qualifie l'infondée et réclame la libération immédiate de son ressortissant en s'appuyant sur son immunité diplomatique. Francisco Koufle ni ka munkenita kone manamna kodi. Koukou ka moko bla jona. Koukou moko te bandier. Premièrement, la France a raison parce que le monsieur il est au Mali comme un diplomate. Donc ni passeport diplomatique be moko bolo. Mais tout ce que c'est kala. C'est ce qui est arrivé à Gassama. Et la Côte d'Ivoire a arrêté Gassama parce qu'ils ont été très clairs. Que Gassama m'a donné passeport diplomatique, Gassama n'avait pas d'immunité diplomatique. Donc, au Fleka Francisca Mokomi Mineta, il est diplomate au Mali. Et au Bela, au Fleka Meneka Dokasola. Bon, regarde comment la France elle est gentille. Hein. Regarde comment la France elle est gentille. Ou soi-disant civilisée. Voilà les ambassadeurs maliens, les Morodo Mounou Barla Mali là, et Français, ambassadeur de la Morofla. France Moubla Kasola. La France les a expulsés. Si la France voulait, ils pouvaient les remettre en prison. Nanga fo bomanangana wala sa fisir wale de munu sigleme franci uluka seka ame c'est-à-dire pour ka do fo ko nunu na honte de suka kilenye temange asimi gota nunu malien dia ke fena bono e na kuye franci dia malien munu fle franci ne ou fle ka munu bla avion kono na kuye franci dia abu mune ku bla kasola. Mais c'est pas ce que la France a voulu faire. La France les a demandé tout simplement d'aller chez eux. Donc ekala diabay regarde la différence. CTE d'abalité ali essentialité et boulot ali dumuni te kaseko direma ebe ki yere ke karatoy CTE no fomoye ati boulot ati no fomo boulot ki yere ke delenga le en seri asimi gota nous est delenga nous quoi c'est des enfants de la rue ali nous baw mangolo a ben ala na kirache c'est nous kelme ka monomi donné danté là quoi ala débat donc quoi et les canina gedron ça et regarde comment la France vient de leur gifler en termes de civilisation. Et regarde comment la France vient de les gifler. Alika Danima, il veut du franciment. Non seulement le français qu'ils ont mis en prison, le monsieur c'est un diplomate. Il est là avec un passeport diplomatique. Il a l'immunité diplomatique. Bon, comme il bandoudo, ou te saria boya. Mais Massami, regarde comment ils sont en train de mettre la vie des Maliens en danger. Ni Francisco Kaboula de Gessisan. Kabe Itan Nunga Bandidien fait. Tout ce que la France a à faire, c'est d'arrêter les Maliens qui travaillent à l'ambassade de France et il les met en prison, comme ces délinquants sont en train de faire aux Français au Mali. Et qu'est-ce qu'il peut faire? Rien. C'est Taoué Dabalita, Wartaou, Kwatao, Somoro, Kouzondéon. Mais franchement, la France a décidé de les expulser. Koula do avion kono. Donc, tout Faka Djamana Konala. Mais la France a été très agressive cette fois-ci. La France dit qu'il les donne délai, sans délai de libérer le monsieur français. S'ils ne font pas ça, Francisco Koubina Mungeni Kofe. Ce qui est d'expulser tous les Maliens. Maliens veulent France, ni papier tâche, abo préparer, ni au bête tori, n'a faut qu'on dabi. Abitaka simi goita sorin, amoko souverain, au pouvoir de nous, abitaka souveraineté à quelqu'un ni pouvoir de nous fait. Au zoutan din damao, anataka du zoutan din quelqu'un. Ni balana mabaro, n'a même mo beka asimi goita demain. France, ne be ala deli France ka ou bête. A coup béguin. Ou be dabaraba dinya mina ye ko Mali kadi ko tout va bien ou be taka dabaraba dinya ke Mali kono ne be France deli France ka a reke moye cette fois-ci papier te mo bolo France ne kante séjour ma de ali séjour mo bolo aku beche ni kafri nunu fisir wale nunu woli mandom bali nunu aku beche ou ka akata dukani ou kani fukari den du sultan batara den kananga jamana ta otaji la ko be yinga jamana kono den faga ibini jomo ma kebe na 22 septembre fêté katara i photo glangla est-ce Assimi Gota Kongolo herbe c'est monsieur il ne vaut rien donc la France doit faire tout pour rapatrier tous les Maliens qui ne sont pas documentés en France. Si tu n'es pas un Français malien, il faut les renvoyer et tous. Il doit aller chez Assimi Goïta et goûter la liberté. Voilà. La France doit les rapatrier parce que c'est quelque chose qui se passe au Mali. L'homme malien est devenu ingrat, incohérent.
Et regarde la France, comment la France elle est gentille. Voilà ces délinquants qui ne sont même pas légaux. Il met un Français en prison au Mali. Parce qu'il croit qu'il voulait faire coup d'État, ce qui est faux. Et le monsieur, c'est un diplomate. Il est au Mali avec un passeport diplomatique français. Ce qui lui protège, d'ailleurs. Mais ces délinquants décident de mettre ce dernier en prison. Mais voilà la France qui pouvait faire pareil avec les gens qui travaillent à l'ambassade de la France. Mais la France qui a de la sage, de la grandeur, qui est civilisée, les Français ont décidé de demander seulement, en termes de réciprocité, de demander ces deux diplomates maliens de retourner chez eux, au lieu de les mettre en prison. Tu vois la différence? Tu vois la différence entre un pays qui a le sens de la grandeur et un pays qui est dirigé par des délinquants qui n'ont pas d'éloquence. Donc moi, je vais demander à la France, il ne faut pas être gentil avec nous les Maliens. Moi, je veux que la France renvoie tous les Maliens qui sont en France. S'ils ne sont pas français, il faut qu'ils reviennent au Mali pour venir aider Assimi Goïta de vraiment battre quiconque qui veut battre. C'est ce que la France doit vraiment s'assumer cette fois-ci. Parce que nous, les Maliens, là, nous sommes des ingrats. On ne va pas reconnaître quoi que ce soit. Vous avez vos défauts, hein, mais avec Assimi Goïta, là, il ne faut pas être gentil avec nous. Après le départ de ce délinquant, on va s'asseoir sur la table et on pouvait faire des choses ensemble. Mais à l'heure là, tout ce que la France joue comme gentillesse envers nous les Maliens, ce n'est pas pour nous. Hein. Ce n'est pas pour nous. Tu es en train de faire pour ces délinquants. Nous les Maliens, on déteste ces délinquants au pouvoir. Donc si tu veux même, il faut venir les chercher. À l'heure des infos pertinentes, voilà ce que la France a décidé. La France ne s'est pas arrêtée là-bas. La France dit que cette mesure fait suite à l'interpellation en août. Après ça, la France dit aussi que les relations entre la France et le Mali se sont fortement dégradées depuis le coup d'État du 2020 et 2021. Le gouvernement des délinquants du Mali, dirigé par ce délinquant colonel Assimi Goïta, il continue à accuser régulièrement les pays étrangers de vouloir déstabiliser le pays et d'où en forçant ses liens avec la Russie. Personne ne veut déstabiliser le Mali. Le Mali a quoi? Le Mali a quoi? Un pays qui n'a même pas de l'école. Un pays qui n'a même pas de goudron. Qui va venir déstabiliser le Mali? Il faut nous laisser en paix. Moi, si tu es comme on a fait une guerre des délinquants là. Et depuis plus d'une décennie, le Mali est affronté à une crise sécuritaire profonde alimentée par la présence des groupes armés de Al-Qaïda et Daesh, ainsi que par violences intercommunautaires et des activités criminelles. Donc, Francis Koniko, comme Massami Alaye, Ulutina, Ulutina ni coin koni, Ulutina Usiga Mali Ladje, ni Manona coin, ni Delengaya, va et vient, vraiment c'est fini. Ils ne vont pas s'asseoir ici et regarder cette connerie qui se passe chaque fois. Et vraiment, la France dit qu'ils vont s'assumer. Donc, comme Mali, on coupe près. Comme on va faire ko ulu kon ko ala be munke ulu to don mais ulu koni France be ko kelen kon don utinu sigi anka Mali la je kani mulbala ka ula tuni wa si il faut que il renvoie tous les Maliens qui sont en France et je dis bien s'il faut que la France renvoie tous les Maliens qui sont en France, la France dit qu'ils seront plus que prêts de le faire. Donc on est à la délit français ko dike c'est-à-dire il est temps que Maliens munu sigi le France u ka taga Assimi Goïta koni u ka taga sɔrɔ Mali la u ka taga ɲɛnabɔ yen komi ko dusu b'u kɔnɔ ko se b'u ye dabali b'u ye ala k'a kɛ u ka taga u ni Assimi Goïta ka taga a ɲɛnabɔ u ni ɲɔgɔn cɛ Mali la kuma y'an sɔrɔ yen ne bala lamɛnbagaw an bɛ bɔ o yɔrɔ la masa min ye ala ye a ko kɛra vraiment a ko kɛra ɲagaribasa ye kuma kɛra sagasaga ye an b'o kuma kelen fana la Faransi filɛ nin ka wuli k'a yira ni faden sago ninnu na k'a t'u ka bilakoroya la masa min ye ala ye u ka ngalontigɛdenya dɔwɛrɛ nana bange tuguni Cour internationale de justice a b'a dɔn k'a fɔ Algérie bɔra yan k'a fɔ bɛɛ ɲɛna ko Mali ye ngalon tigɛ ko Miss kɛra jarati ko Mali m'a déposé Cour internationale la o y'a sɔrɔ u bɔra ka taa journal parler la k'a fɔ k'u y'a déposé ka tila ka lettre sɛbɛn bataki bila Mali bɛɛ kɔnɔ k'u y'a déposé ka tila ka t'u sigi diɲɛ fan o fan k'ulu ye
la kasikan k'o ladon Algérie kama a kɛra Mali bɛɛ sigilen ɲɛna ka yira k'a fɔ ɲɛna ko Assimi Goïta kɔni ko hali fakun ka wusa ni Assimi Goïta ye bi de masa min ye Ala ye an bɔra ka cour international ka bataki sɔrɔ u ko de ko Mali ye déposit kɛ a ye nin non la ilaha illallah voilà la lettre n b'a kalan fɔlɔ n b'a kalan k'a lamɛn a ɲɛ b'a la ok on va lire Allahu Akbar. Le 19 septembre 2025, le Mali introduit une instance contre l'Algérie. La Haye, le 19 septembre 2025, le 16 septembre 2025, le Mali a déposé devant la Cour internationale de justice une enquête introductive d'instance contre l'Algérie au sujet d'un différend concernant la prétendue destruction par les forces de défense de l'Algérie d'un drone de reconnaissance des forces armées et de sécurité de la République du Mali au cours d'une mission de surveillance sur le territoire malien dans la nuit du 31 mars au 1er avril 2025. Donc, Aïnia. Donc, Algérie avait tout à fait raison. Algérie tient de fort. C'est-à-dire, Mali, nous quoi. La. Mais nous bora dien romina. Quand on a jamana représenté quoi. Et on t'a tiena. C'est-à-dire qui. C'est-à-dire, Ali Boboro quoi. A te diriger tantôt là quoi. C'est-à-dire, c'est vrai là, le mot me manque quoi. A ben ala na krache.